TV joué kalo kilena ni samba flani mo wa ani woro DMS TV channel so wani channel ntuma LBC le DMS TV sanfɛ foli antan no ban kan bagana la me bongo bele jige mali kono ani mali ko ka ko do kibaru ni o wati sele sana anda se abu kono fol ma mani ko lu do ko ka ame wa kila jige ko se ande mani kono fulan kali na channel ni ko kila o de akila jola wala ko fe bi kono fol ma ma ni ko lu do ko do be dalike الوقت أنك ملفت إلى قوة سينما أوبريشن يلا كون كلا جمانا يفانتا أندن بلجنا ولا سامي بمجي ولا بقولوش لا تونيكا بمال جمانا كونه ولا ميجا سامي نمي يلا كون مالون ولا فلوكا لا كنا بسبتي بس يورلا أوكو ميرا دي كنا ألم ساتمني جو كلو كليف لا سامبا فلاني مو أنا ورمي إتا ماجوجين ديزان مالي بونيكا كوميكي مكونا نبادا مالي بلجي كلوا كافو كلون تمنونا كومي أنك ملفت إلى قوة سامبا كنا يمنو كل أوبريشن بعده يلا كون كيا قوليجون عليني سوري localité la konna kaka mali fintila ko yeni opération ba flam gen localité flam na opération yana kon yana ko sabe kana ka opération yana kon kene sabe na ka mali fintila ko sabe dimi jubando ba ma ci wala jakul mawla localité flam ko nana aka mali fintila ko aleni afrika ko mawni ko yulu sika fintila ko mun era kon biga aka mali fintila ko do ba ma ci wala kala mali jamana ko la fo bela jere ba kala ma ci mali fintila ko ni afrika ko mawni to waje no fe diga opération era kon ke jamana ifanta na bela jere opération bela jere ke ko wala saka sega ba ma ci wala mawshila to ni ka bo aka mali jamana ko na ko mera de ko na juma ta mene juye kalo kle saba samba flani mo wa an wala mi afrika ko mawni ko ni kala sigi yo ko lo so ga ira ka fo ko don ta mene era ko na ko opération ma do era kon ke sigol jon kon na ko le anga mali fintila ko re jere ni ka opération ko foli era kon ke opération ko ya ke ni kan shi ba ma ci wala jakul ma do ma ko opération ke opération na ba ka daka opération era kon na busra ga dimi jubando ba ci wala jakul ma do la sigol jon kon na alisa ameto aka mali fitila ko alini afrika ko mo ka opération ko ko ne na fo bela jere ma kala ma chumu bisara an wakati jakul flan be jena o fe ne ka jamana la ko smi baro ke wala sa sega ba ma ci wali mo shila tune ka ba mali jamana ko na ko yere de ko na alam sa tamane jeu ka lo clif la samba flani mo an woro mi era ko na afrika ko mo lo borane kala smi ka ira ka fo ko jeu ka lo clip saba tamane samba flani mo an woro ko ne aka mali fitila ko yere ko jera ne ka opération ba do yere ko ke ka region ko na ko ni aka mali fintila ko jere no fe ni kan opération ke ga region ko na opération yere ko nyana ko se ga daga opération yere ko se fe usla ga cheni ba yere ko ba ma ci wala jabul mauna an wakati mi era kona kala kana tigila mo fana chese me ferela tigela wala sami era kona mali do no bola sa ulu kala kana kasega sabati ko kumni la sa an wakati la kana tigila mo era kona tuwa opération ke jamana fanta na mele jena wala sami era kona bandi we aleni shwani kala we ga ferela tigoluga wala ni era kona kana na nyeso jamana kona do era kona ko kumni la ko tala tamene je kala kle mo an kona to sa ba flani mo an woro mi era kona tabako to brigade gendarmerie chede we era kona hol kon tara opération ba era kon ke tabako to localité era kon na kon la ka fo ko gendarmerie ma utara ni opération ke ni localité ko fole kon na ko opération ni na ko se ka daga opération CF mi era kon gendarmerie ma lusra ka ubuloda manani era kon kan ni bitiga ba ke ni manani na ka fo ko ka bara era kon be ndo shoni era ni kon ma ni localité ko fole kon na ko bolo dali manani ka fena era kon ko fe mi era kon ni tabako to gendarmerie ma era kon ko sira ka ubuloda marma fe chama era kon ka bisaba ka fo ko ni manani mi marma fe mi era kon utiliser nous va bien wala de localité era kon na wakati mle na foko be anka jamana localité do era kon be no mi la kana bale o kon be o yoro ne era kon ko mera de kon ko trata tamene je ka lo club bisa wa samba flani mo wa an woro ko chama ma fati do mun mala ko do wakati mle na foko be lu kon tara be kan woni ke ni kan ya shi bisu fla era kon ma bisu mun era kon be kaji village fa fela era kon ni era ko fare me guzira e commune era de kon ni era bele jile era kon be go region era de kon na ko ni la ka foko chama ma fati mun ko tara be kan woni ke ni kan ya shi bisu ko fole ni yala kon ma ko ko bisi ko na mo ni yala kon ne ko wale yala kon du sa jani o bena arba ma shu ka lo kile folo samba flani mo ani wala ko cheme no fenti ni yala kon ne bisi ko na mo ni yala kon la bla ro wakati ni yala fo bi
mais an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu ye layidu ta malidenw yɛrɛ kɔni wa u bɛ ka layidu yɛrɛ kɔni tɛmɛ ka yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko tɛ dɛsɛ Mali jamana kɔnɔna na bilen o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kunu juma juillet kalo tile 3 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni camion citerne 710 yɛrɛ kɔni ko donna an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko camion citerne yɛrɛ kɔni donna ni jumadon yɛrɛ kɔni sɔgɔmada fila joona nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati de la ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni tajimafɛn kofɔli min yɛrɛ kɔni donnen filɛ nin an ka Mali jamana kɔnɔna na a bɛna di station tigiw yɛrɛ kɔni ma walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko gɛlɛn dan yɛrɛ kɔni ka kari o la Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Alisa Russie ale ni Ukraine olu kɔni bɛ u sɔn u ka kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna hali n'a sɔrɔ États-Unis yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka dankari o kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni Ukraine jamana ɲɛmaa ni o ye Volodymyr Zelensky ale kɔni bɔra ne ka lasirikɛ a ka bɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ su ni k'a dugujɛ alamisa la juillet kalo tile 2 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Russie k'ale ye binkali wale caman yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko ni su kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Russie ye ale ye misiri 70 ani kɔ bɔyan kɔ ni misiri suguya caman yɛrɛ kɔni b'a la a y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fili ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na ko Russie ma dan o dɔrɔn yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a ye drone d'attaque 500 bɔyan kɔ a y'o fɛnɛ yɛrɛ kɔni bila ka taa Ukraine jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na ko Russie ni attaque kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ma ko Russie ka attaque yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka ɲɛsin Ukraine fabari ma ni o ye Kiev ye wa a yira k'a fɔ ko attaque yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ka da k'a kɛra sababu ni ka maa caman bɔ na ni ale ni ka maa caman jogi ko yɔrɔ caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni tiɲɛna yɔrɔ in na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bidon kibaru kɔnɔ san ani wagati an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛli la jamana in fantan a naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bololafɛn olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni na o ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 2 san 2026 min an ka état major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko araba tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye ko ye farako jugumanba yɛrɛ kɔni caman kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ma an ka jamana localité 2 yɛrɛ kɔni na état major général des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw filɛ ne ka nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ k'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛra u ka jamana lakɔlɔsili baara ko hukumu de la ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min san ani wagati min an ka Mali fintigilakaw olu b'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ ko nin opération yɛrɛ kɔni kɛra k'u to o baara ninnu yɛrɛ de kɔnɔna ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka tiɲɛni don banbaci walima u daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔnɔna ni localité kofɔlen ninnu kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major général des armées kɔni b'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen na ko min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw k'olu kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu ɲɛmaa dɔw yɛrɛ kɔni ka réunion dɔ yɛrɛ kɔni kan Gao région nord est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni taalen bɔ banbaci wale jɛkulu ɲɛmaa man yɛrɛ kɔni ka nin réunion yɛrɛ kɔni kan sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ma girinni ka fara ko kɛ ka ɲɛsin u ma u mɛna jateminɛli la ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ kun ma walasa ka se k'a lajɛ n'a sɔrɔ man ye banbaci walima o ye ka d'a kan min an ka Mali fintigilakaw olu ka baaraw kɔnɔna na u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa fili yɛrɛ kɔni kana na u sɔrɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni mɛna sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni na ko kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni jaabi bɔra ni olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ réunion na yɔrɔ in na ko banbaci walima o de don o yɛrɛ de kɔni kelen min an ka Mali fintigilakaw olu fɛnɛ ordre di sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fara ko caman kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu ma o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni fɛnɛ fara ko caman yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci wale ɲɛmaa ma o ka réunion kɛ yɔrɔ in na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye nin farako min kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci wale jɛkulu ma ni yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaaw ma ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ka farako ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ka farako yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka u caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na bolimafɛn minnu fɛnɛ kun bɛ u bolo yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na tiɲɛni donna o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na o daba fintigilakaw ka nin farako ɲumanba in yɛrɛ kɔni na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni tilalen ni opération yɛrɛ kɔni na u kɔni ma ko yɛrɛ kɔni ka ɲi ten halisa u continuera u ka jamana lakɔlɔsili baaraw la ko don kelen yɛrɛ kɔni na ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni na fina localité yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Solibugu localité nord yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni na
kone yɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛ olu ma girin ka fara ko kɛ ka ɲɛsin man yɛrɛ kɔni ma sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni mɛnna sɛgɛsɛgɛli baaraw la walasa ka se ka renseignement sɔrɔ cogo min min kɔni ye filiw kana n'u sɔrɔ o kana na fara ko kɛ ka ɲɛsin civiliw yɛrɛ kɔni ma ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni tilalen u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw la sɛgɛsɛgɛli baaraw jaabi kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko banbaci wale maaw de don wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka ordre yɛrɛ kɔni dilen kɔfɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye faraku kɛ ni ka ɲɛsin civil naani yɛrɛ de kɔni ma kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko fɔlɔko nin bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka d'a kan fɔlɔko nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka civil naani nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni neutralisé min yɛrɛ kɔni état-major général des armées communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna ale b'a perepere latigɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi k'a ka mali fintigilakaw ye nin farako minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra nin farako ninnu na nin localité fila nin yɛrɛ kɔni na k'a ka mali fintigilakaw bɛ o sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ u bɛna jigin duguma ni ka taa lajɛ ko ɲuman walasa tiɲɛni hakɛya min na banbaci wale maaw kunna ka o yɛrɛ kɔni dɔn wa min yɛrɛ kɔni état-major général des armées bɛ hakilisi kuma fɔ mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi komi an ka mali fintigilakaw halisa u cɛsiri banbaci wale maaw ɲini minnu laminɛni ale ni u bɔrɔni na olu na mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko nin wale in bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolo fɔ olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔ la sanga ani wagati an ka mali fintigilakaw ale ni Afrika Corps maaw ni Boyolosila fintigilakaw minnu kɔni bɛ ka mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli baara la mali jamana kɔnɔ na sanga ani wagati an ka mali fintigilakaw ni o Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka to ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ jamana localité caman na wale bɛɛ lajɛlen kɛ k'u de walasa ka se ka banbaci wale maaw si latunu ka bɔ an ka mali jamana kɔnɔ na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni Afrika Corps maaw ye olu kɔni ni ka laseli kɛ u ka bɔlɔsira k'a yira k'a fɔ ko ni alamisa donya yɛrɛ kɔnɔna k'olu Afrika Corps maaw ni an ka mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu ni an ka mali fintigilakaw jɛra ni ka nin opération kɛ ko opération in ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'olu sera ka banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni tilancɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni faga Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ɲani olu ni an ka mali fintigilakaw ka nin opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ u taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ de kɔni kan minnu kun bɛ ka boli moto caman na Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la u ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko nin don kofɔlen na k'olu ni an ka mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ de kɔni kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ ni banbaci wale jɛkulu maa ni yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka boli moto caman yɛrɛ kɔni na Segu région kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ma girin ni ka fara k'u yɛrɛ kɔni kɛ k'u ye temps yɛrɛ kɔni ta ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ ko ɲuman k'a lajɛ n'a sɔrɔ banbaci wale maaw de don ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛlen k'a yira k'a fɔ ko maa minnu moto yɛrɛ kɔni sanfɛ bolila ko banbaci wale maaw de don wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu kɔni sɔrɔla ka faraku kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa ni yɛrɛ kɔni ma Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye nin faraku min kɛ ko faraku in ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan faraku in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni faga a kɔni yira la k'a fɔ ko an ka mali fintigilakaw ale ni Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni jɛlen filɛ ni ka nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération in bɛ tali kɛ u ka saga ani wagati jamana lakɔlɔsili baaraw ale ni jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni an ka mali fintigilakaw ale ni Afrika Corps maaw ye saga ani wagati olu kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka to ka banbaci wale maaw kɛlɛ ni ka bɔ an ka mali jamana kɔni na wale in bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolo fɔ olu ka lakana ka sabati wa u ka se ka yɛlɛ jamana in ni ɲɔgɔn cɛ la lafiya ale ni lakana kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka mali fintigilakaw ale ni Afrika Corps maaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna in na fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati jɛkulu fila ni yɛrɛ kɔni bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka to ka opération yɛrɛ kɔni kɛ sanga ani wagati walasa min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye ka olu si latunu ni ka bɔ an ka mali jamana kɔnɔna ko hukumu de la dɔw tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye Afrika Corps maaw ye olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'o bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka k'a yira k'a fɔ ko ni an ka mali fintigilakaw ka fara ɲɔgɔnkaw yɛrɛ kɔni senfɛ walasa ka se ka mali jamana yɛrɛ kɔni lakɔlɔsi ale ni k'a lakana ni baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ko ka olu to o baara yɛrɛ kɔnɔna ko juin kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 kɔnɔ ni an ka mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération de reconnaissance ale ni opération de recherche yɛrɛ kɔni kɛ Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin dɔn kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ maa dɔ yɛrɛ kɔni ka moto yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yira la k'a fɔ ko marifa yɛrɛ de kɔni tun bɛ nin ma kofɔlen bolo moto la ko wa kun bɛ ka moto yɛrɛ kɔni boli Gao région de kɔnɔna na
Afrika kɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔla ko kabini ni maa kofɔli min yɛrɛ kɔni tun bɛ boli la moto kan kabini a bɔra kalama k'a fɔ ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni y'a ye ko maa kofɔli yɛrɛ kɔni tun bɛ k'a ese ni ka boli walasa ka se ka a yɛrɛ ni kisi ka tɛmɛ yɛrɛ kɔni kalama o de ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni sanfɛkɛlɛkɛminɛw olu ka teli u ka baaraw yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni sanfɛkɛlɛkɛminɛw olu ye furabu gɛlɛnba kɛ ni ka ɲɛsin nin maa kofɔli yɛrɛ kɔni ma moto yɛrɛ kɔni sanfɛ kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko furabu in kɛra furabu ɲumanba ye ka furabu yɛrɛ kɔni kɛra sanfɛ ni ka maa kofɔli yɛrɛ kɔni ani na Afrika kɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔlɔ ka bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ kɔni ka ko ni an ka Mali fintigilakaw filɛ ni ka nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ olu ni an ka Mali fintigilakaw ka fara ɲɔgɔn kan baaraw la sanga ani wagati walasa ka se ka banbaci wale maaw kɛlɛ Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen la ko olu ka baara in bɛɛ lajɛlen laɲini kɔni ye ko kelen de ye o de ye ka fɛɛrɛlatigɛ malidenw n'u bololafɛnw ka lakana ka sabati wa min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye olu si la ka tununi ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni a ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ bɛ ka u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ jamana in yɛrɛ kɔni lakana sabatili baara la o ko kun de la sanga ani wagati u bɛ to ka opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni bandi wale ni suɲɛnikɛlaw yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛlatigɛ ni ka dankari ko mali yɛrɛ kɔni ka o wale jugu min yɛrɛ kɔni na ko hukumu yɛrɛ de kɔni na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Tabakoto brigade gendarmerie cɛdenw yɛrɛ kɔni ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ commandant Falaye Fode Keita yɛrɛ de kɔni bolo ko nin wagati yɛrɛ kɔni na ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolo dalen maa naani yɛrɛ kɔni kan Tabakoto localité yɛrɛ kɔni na ni bisiya bɛ kɛ ni maa naani na k'a fɔ k'olu ka baara bɛnnen don suɲɛni yɛrɛ de kɔni ma Tabakoto localité yɛrɛ kɔni na ni Tabakoto kɔni ye localité min yɛrɛ kɔni bɛ Keɲeba yɔrɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Tabakoto brigade gendarmerie mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'u ye opération in yɛrɛ kɔni daminɛ ntɛnɛn tɛmɛnen de juin kalo tile 29 san 2026 o y'a yira k'a fɔ k'olu ma wuli dɔrɔn ka taa opération in yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Tabakoto population mɔgɔw yɛrɛ de kɔni olu de renseignement yɛrɛ kɔni di gendarmerie mɔgɔw ma ko o renseignement yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni gendarmerie mɔgɔw olu wulila ni ka to ka opération in yɛrɛ kɔni kɛ ko opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka u bolo da maa fɔlɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan ko bolo bɛ da ni maa min yɛrɛ kɔni ka wagati yɛrɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ marifa yɛrɛ kɔni tun bɛ a bolo ko gendarmerie mɔgɔw yɛrɛ kɔni kɛlen k'u bolo da ni maa yɛrɛ kɔni kan olu yɛrɛ kɔni ye maa kofɔlen minɛ u bolo continuera halisa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ ko sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ kɔni kɛra gendarmerie mɔgɔw fɛ o de kɛra sababu ye n'u sera ka u bolo da maa saba wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan ni bisiya bɛ kɛ ni maa saba ninnu yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ni maa fɔlɔ yɛrɛ kɔni ka baaraw yɛrɛ kɔni bɛnnen don suɲɛni baara de ma ko wagati min gendarmerie mɔgɔw bɛ t'u bolo da ni maa saba tɔ min yɛrɛ kɔni kan k'u ye saisie ba yɛrɛ de kɔni kɛ olu bolo da fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye marifa caman chargeur caman téléphone caman bese caman ale ni moto fila n'a kɔni yiralen don k'a fɔ ko sɛbɛn foyi yɛrɛ kɔni tɛ nin moto kofɔlen yɛrɛ kɔni na sɛbɛn b'a yira k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni moto in yɛrɛ kɔni sɔrɔ tilennenya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni gendarmerie mɔgɔw ka opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka bolo da ni fɛn juguba nin yɛrɛ de kɔni ka maa naani minɛlen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Tabakoto sigibaa maaw yɛrɛ kɔni olu ye gendarmerie cɛdenw yɛrɛ kɔni fɔ kosɛbɛ u ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in senfɛ wa Tabakoto sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ni wale min yɛrɛ kɔni kɛ o kɔni kɛra sababu ye ni bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛnen jamana kɔnɔdenw ni lakana tigilamɔgɔw ɲɔgɔn cɛ la ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ o la jamana lakanani baaraw yɛrɛ de kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Tabakoto gendarmerie ma olu ka wulimada kɛ halisa ka ɲɛsin Tabakoto sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma k'halisa u ka continuer ni ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ ka d'a kan n'u ye lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni dɛmɛ o bɛ kɛ sababu ye n'u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka u sigidaw yɛrɛ kɔni lakana sabati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min kɔni lakanabali o bɛ nin yɔrɔ kofɔlen nin yɛrɛ kɔni na o ko hukumu de la a kɔni yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juin kalo tile 30 san 2026 ko cɛ manamafɛntigi dɔ minnu b'a la ko da wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni taara bin ka wale kɛ ni ka ɲɛsin bisi fila yɛrɛ kɔni ma Kaji village kɛrɛfɛ la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Buzure commune kɔni na ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko cɛ manamafɛntigi ka bin ka wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni tun kɛn bɛ ni ka bisi kɔnɔmɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ otage yɛrɛ kɔni na ko don min cɛ manamafɛntigi nin yɛrɛ kɔni ni passager nin yɛrɛ kɔni na ko dugusajɛ ni o bɛnna araba ma juin kalo tile fɔlɔ san 2026 ko min yɛrɛ kɔni cɛ manamafɛntigi nin yɛrɛ kɔni u ye bisi fila nin yɛrɛ kɔni passager u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labila
Chairman of Fitting ni yɛrɛ kɔni ka wale jugu ni yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ kɔni ma maa ni yɛrɛ kɔni labilali yɛrɛ kɔni kɔfɛ u ye seereya tigɛli minnu yɛrɛ kɔni kɛ maa minnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Chairman of Fitting ni yɛrɛ kɔni kelen ni ka u ka bisi kɔnɔmɔgɔ ni yɛrɛ kɔni na wagati min na ko muso minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ bisi ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Chairman of Fitting ni yɛrɛ kɔni bin ka ni wale kɛ ni ka ɲɛsin o muso dɔw yɛrɛ kɔni ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ni wagati ni yɛrɛ kɔni na ni yɔrɔ sigibaa maaw bɛ ka wele ka kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni mago bɛ lakana yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ni bi ka ni wale min kɛra ni ka ɲɛsin olu ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni ma siran yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o yɛrɛ kɔni kɛ bɛ sababu ni ka olu yɛrɛ kɔni sera kosɛbɛ u sigiyɔrɔw la. Ni ne bɛ da sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ ɲɔgɔn tila jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili la ni k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wala kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.